21 ye ko fɔlɔ ni n terikɛ ani n kɔrɔkɛ Ngɔnifɔ Seguba Tarawele nin y'an ye ko fɔlɔ de ye 2021 kɔnɔna na. Komi n'an ye fɛn fɛn kanu n'an yɛrɛ ye, an b'o kanu ni Ngɔnifɔ Seguba Tarawele ye. Ka d'a kan diɲɛ mɔgɔw bɛ min ye, o tɛ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, o de ko don. Amidu So Seguba ye ne kanu mɔgɔ ye ni min kanu ni na. Donc n'i ye min kanu n'i yɛrɛ ye, n b'o kanu ni Ngɔnifɔ Seguba Tarawele ye. Bi 2021 donnen a jansa, o ye dalu ye min bɛ kuma nafoloko kan, k'a ta k'a di Seguba Tarawele ma, ka miliyɔn 1 d'a kan k'a d'i ma. Donc o miliyɔn 1, i b'o kɛ ka dalu in baara i yɛrɛ ye. Donc o miliyɔn 1 in de dalen filɛ nin ye. Donc o Ala tɔgɔ kan k'a d'i ma, i b'a baara i yɛrɛ ye. Fɛn min bɛ kɛ ka dalu in baara nafoloko sira kan, i bɛ miliyɔn 1 kɛ ka o fɛnw san ka baara i yɛrɛ ye nafoloko sira kan. O ye 2021 n jansa de ye k'a d'i ma. Eza wagati jumla complet o de ye. N'a jumla complet yɛrɛ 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 yɛrɛ. I y'a faamu? A tarimɛ tɔw de filɛ a kɔnɔ. Voilà. Amidu So, bamananw ko ten ko yanni i ka mɔgɔ dege jɛgɛ dumuni, i bɛ mɔgɔ dege jɛgɛ min. Nin haya ne tɛ dɛ, ne kɔ bɛ nin dun, a tɛ ban. N kɔ miliyɔn tɛ, nin 1000 de bɛ nin kɔnɔ, nin miliyari kɛ caman caman de bɛ nin kɔnɔ. Ni teriya tɛ, mori tɛ se ka nin dafalen di mɔgɔ ma o ka ban ye. Morikɛ tɛ se ka nin dafalen di diɲɛ dɔ ye. N'i m'a bɔ i fa ka so, i yɛrɛ i m'a san, a tɛ sɔn. Kanu de bɛ se ka nin sɔrɔ. Amidu, i ye ne kanu ka nin Ala tɔgɔ in de di ne ma ko ne ka ɲi ka nin baara ni fɛn min ye, ko ka t'o fɛnw san, ne yɛrɛ kana wari don a la. Mais i yɛrɛ b'a dɔn ne b'a sɔrɔ, mais ko ne kana taa wari foyi don a la. 2021 na, a ka di i ye ne ka kɛ fɛn dɔ ye, mɔgɔ bɛ min ye n'a ye masa Rahamani fɛ min ye da ka ne da, k'an faw da, k'an baw da, o masa Rahamani kelen, i ye nin dɔnni min di ne ma, Ala ka ɲɔgɔn ko baden ni nɔgɔya i fana. Amina ya Rabbi. Amidu, ne t'i fɛ ko wɛrɛ la dɛ. I ye kanu kelen min fɛ, ne yɛrɛ de ye kanu o de la. An jɛra don min na, n b'a minɛ so, ne b'i fɛ, mais n t'a fɛ i ka mara ni nkalon ye. A tɛ mɛn quoi ka kɛ mɔgɔ fɛ k'a k'a ɲɛna kuma fɔlen ye, mais min bɛ digi a la, e t'o fɔ a ye, o tigi bɛ tiɲɛ. Bon, ne tiɲɛna sisan, i tɛ se ka nin di ne ma dɛ, ne ka philosophie dɔrɔn de. Mais n'i ɲɛna, i bɛ se ka nin ba ye. Donc n bɛ min f'i ye hali bi, toujours n bɛ segin o kuma kan, k'u ko ni ne b'a la n'a ma ɲi, a fɔ segu bɛɛ bɛ ka nin min kɛ, vraiment an ka nin bɔ ɲɛnamaya la, nin t'a dɔ ye, an ka nin bila. N'i y'a ye m'o mɛn dɔrɔn, taaɲa ko tɛ, parce que ni taaɲa ko tɛ mɔgɔ kɔnɔ, a tɛ mɔgɔ ka laɲini minɛ, parce que a b'a ko ale b'a bɛɛ dɔn. Je connais tout dun, o da ye Ala ye. A diyara ne ye, Ala k'a to ne kɔ. Ala k'a to ne kɔ. Amidu, ne sawara bi kojugu. N'i y'a fɔ ne ɲɛna ko nin dabali ko n b'a sɔn, zawagati bɛ ne bolo, mais zawagati bɛ sumina ta kɔ k'a di ne ma tan. Bon, ni nin bɛɛ de b'o kɔnɔ, mais n'i y'a yɛrɛ, n'i y'a yɛrɛ yɛrɛ, i mago ye fɛn min n'a kɔnɔ, n'o bɔlen de a kɔnɔ, Ala ka to ne kɔ. Ala ka to ne kɔ.